Foli be aw bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛ ani muso denmisɛnnin ale ni maabakɔrɔ anw minnu sɔgɔlen don Tamtam TV jabaranin kan nin wagati in na ko aw ka aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni bi araba ni olu bɛ jouer kalo tile 8 san 2026 bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala ka o da aw tulo ka o la kumaba dɔw filɛ an ka fintigilakaw ye wulikajɔ belebele ka o ta ka o kɛ ka kɛɲɛ ni an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ni duguma kɛlɛcɛw ka bolodi ɲɔgɔnma ye ale ni an ka dɛmɛbaga kɛlɛcɛw walasa fɛn min kɔni ye ka dankarikɛ banbagaci wale ma caman na an bɛna an da don la o tɛmɛna buna ko min ka ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ k'a fɔ ko nin kɛra baara ye minnu donna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Bamakɔ kiribun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kiri tigilamaw olu tɔgɔya la ni o bɛ tali kɛ maa minnu ni jalaki tan bɛ ka bin u kan ka se ka o kiriw ni ka olu tigɛ maa 9 ɲana o bɔɲɔn ko an bɛna an da don min na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko nin kɛra hakilina ye kumakan min bɔra an ka SOMAGEP maaw ale ni EDMSA maaw yɔrɔ la ni o ye a yira k'a fɔ ko tiɲɛni wale k'o de taara ka don fɛn min kɔni ye baaraw olu kɛcogoya la o sababuya la courant ale ni ji o tɛ ka sɔrɔ Bamakɔkaw fɛ nin wagati kofɔlen na i n'a fɔ a togoya kɔrɔlen na an bɛna an da don la ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ o bɛna tali kɛ fɛn min kɔni ye an kɛn bɛ ka fɛn min kɔni ye kumasen dɔ ni ka o bila sen kan ni an ko ko bɔlɔlɔ kan ni o bɛ kɛ kunnafoni ye minnu ni olu bɛ boli bɔlɔlɔ sanfɛla fɛ kunnafoni jatigitaw b'o la ŋunuŋunukanw olu b'o la ale ni fɛn min kɔni ye kuma caman ni baara caman minnu bɛ ta ka o kɛ bɔlɔlɔ sira kan walasa jamana kɔnɔdenw ka se ka u tafɛnw ni ka olu sɔrɔ an bɛna da don la ko walawala k'o da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ di aw ye aw dan ka se bi kunnafoniya ale bɛ dayɛlɛ ni an ka fintigilakaw olu ka kunkan ko kumaw ye u ye wulikajɔ min ta ni ka o bila sen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun kuncɛ ale kɔni kɔnɔna na ni o kɛra sababu ye ka baaraba caman ni ka o kɛ an ka fintigilakaw ni u ye o baaraw ta ka o kɛ ka dankarikɛ banbagaci wale maa caman na an ka jamana fan caman fɛ k'a fɔ ko nin kumakan ninnu bɔra an ka fɛn min kɔni ye fintigilakaw ka kuma laseda ni o ye état major général ye ale ka lasejɛlenw olu senfɛ min na ni a ye a yira k'a fɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ni duguma kɛlɛcɛw jɛra ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ walasa ka ngara da banbagaci wale maa dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni olu bɛ tali kɛ jeni mu fɔ ka taa se FLA maaw olu ma ni o baaraw taara ka o kɛ an ka dugu min bɛ yen nɔ ni an ko yen ma ko ANIFIS yen kɔnɔna na mun baaraw taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juillet kalo tile 6 tɛmɛnen san 2026 ni o kɛra sababu ye ni an ka fintigilakaw ye baara min kɛ an bɛna olu de ta ni ka o ɲɛfɔ aw ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bunteni wale o taara ka o kɛ banbagaci wale maaw la min bɛ taa i jɔ fo sigi 35 ɲana o bɔɲɔnko la fo ka taa se fɛn min kɔni ye mobili blendew ye ni o ye kisɛ tɛ mobili minnu ni ka olu don ni o tun bɛ jugulamaw o bolo o 5 ɲana bɔɲɔnko an ka fintigilakaw ye o kɔni ni ka ngara da o la fo ka taa se u ka pick-up 20 ɲana o bɔɲɔnko ma an ka fɛn min kɔni fintigilakaw ye o sɔrɔ ale ni bolomafɛn sen fila ni o ye motow ye o 100 ɲana o bɔɲɔnko k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen jiginna an ka cɛdenw fɛ ale ni fɛn min kɔni ye banbagaci wale maa 200 ɲana bɔɲɔnko k'a fɔ ko dankari kɛra olu la pepepewu o nasiraw fɛ k'a fɔ ko wulikajɔ ko o taara ka o bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la tarata tɛmɛnen ni o tun bɛ bɛn juillet kalo tile 7 san 2026 k'a fɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye wulikajɔ belebele ni ka o ta ka o kɛ mun taara ANIFIS dugu ale kɔni kɔnɔna na ni o fɛnɛ kɛra sababu ye ka dankarikɛ banbagaci wale maa caman na ale ni u bololaminɛw caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o tun bɛ ka fɛn min kɔni ye banbagaci wale maa 10 ɲana bɔɲɔnko ka o ta ka taa ni o ye dugu kɔni ale kunkan yan fan fɛ o nasiraw fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka état major général ye ale ka lasiw senfɛ min na ni a ye a yira k'a fɔ ko an ka cɛdenw olu cɛsirilen don walasa fɛn min kɔni ye ka baara ni ka o ta ka o kɛ ko da bɛ fɛn min kɔni ye maa ye ko sunɔgɔ ko o kɔni tɛ jatigɛ wale maaw ye k'a sɔrɔ ko fɛn min kɔni an ka fintigilakaw ni olu balolen don an bolo ko wulikajɔ belebele ko o na kɛ u ta ye Mali kɔnɔna na Mali fan 10 ale ni 4 bɛɛ lajɛlen na jamana kɔnɔdenw ale ni u bololaminɛw olu ka se ni ka lakana cogoya min na ka tila ka weleweleda kɛ jamana kɔnɔdenw fɛ k'a fɔ ko ni u ɲɛ dara maa kan maa min ye sikanamɔgɔ ye ko ka fɛn min kɔni ye weleli kɛ fangatigilamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa fɛn min kɔni ye o ko u waleya u ka se ka ta ka o kɛ ni ka o ɲɛnabɔ joona cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan
tɛnɛnenw ni o kun bɛ jouer kalo tile 6 san 2026 k'a fɔ ko an ka tribunal militaire o kɔni baaraw dayɛlɛla ka olu nun don kɛrɛnkɛrɛnyala ni u bɛ tali kɛ kiriko ale nasira fɛ finitigilakaw ka kiriw olu bɛ tigɛ yɔrɔ min na wa k'a yira k'a fɔ ko hali fɛn min kɔni ye jamana kɔnɔden gansan ko yɛrɛ fɛnɛ ka kiri bɛ tigɛ yen yɔrɔ kofɔlen na k'a fɔ ko walasa ka kiriw tigɛ jɛlenya ale ni tilennenya o kɔnɔna na olu baaraw taara ka o kɛ k'a fɔ ko jouer kalo kɔni kɔnɔna na ko baara minnu ni olu nun donna ka o ta ka o kɛ ni an ko o ma ko kojuguyanfan ko ni an ko o ma ko chambre criminelle k'a yira k'a fɔ ko baaraw ko olu taara ka o kɛ min na ni an ka ministre min ka baara bɛnnen don kiriko sabatili bunakun kan ale ni adamadenw ka hakɛw olu ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye Mamudu Kasuke ye ni ale kɔni kun ladɛmɛnen don ni an ka général Umar Jara ye ni ale yɛrɛ fɛnɛ ye ministre ye min ka baara bɛnnen don an ka fɛn min kɔni lakana sirako kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ko o ma ko défense o délégué ye k'a yira k'a fɔ ko o nasiraw fɛ ko baara minnu ni olu taara ka o kɛ kiriko nasiraw fɛ ko o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye maa 9 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko minnu taara ka olu bila kiri tigilamaw olu ka bolo kan ni finitigilaka maa 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko fo ka taa se jamana kɔnɔden gansan maa 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko olu de ka kiriw ko o b'a a la ka tigɛ ka sababuya kɛ ko u jalakilen don ka kɛ ni janfasira ye ka ɲɛsin jamana ka lakana o sabatili kan fo ka taa se fɛn min kɔni ye bɛnbɛnbɛn ale ni maafa jogo waleya ko olu fɛnɛ kɔni taara ka ye ale ni suɲɛni waleya ko o jalakilen don olu de la k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kiri bɛ tigɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni u sen bɛ a la walima n'a ka sɔrɔ ni u nɔ tɛ a la k'a fɔ ko o baaraw olu talen don ka o bila sen kan maaw fɛ maa minnu ka baara bɛnnen don kiri ale tigɛli ma ka kɛ ni a waleya siraw u bɛɛ lajɛlen ye o sɔrɔla kunnafoniya na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Cakɛda min ka baara bɛnnen don ji sanuman dili ma maaw ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye SOMAGEP ye fo ka taa se cakɛda min ka baara bɛnnen don kuranko sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye EDMSA ye k'a yira k'a fɔ ko nin cakɛda fila jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye walasa ko u ka a faamuya k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tiɲɛni wale ye u ka baara siraw olu la ko o de taara ka o kɛ ni o kɛra kuma lase ale kɔni kɔnɔna na sɛbɛnfura ye min na ni u bɛ ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko tiɲɛni ko o de taara ka a don baara siraw la ni o kɛmɛ sababu ye nin wagati in na ka fɛn min kɔni ye yiriyaka caman ni ka o ta ka o don kuranko ale ni ji o sɔrɔli la jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko kumakan ninnu bɔra olu yɔrɔ la k'a fɔ ko secrétaire général EDM na ni o ye madamu Kane Aramatu N Kamisogo ye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka clients ye ni o ye anw maaw ye minnu kɔni bɛ kuran ale la baara kɛ k'a fɔ ko baara sira ko o bɛ ka taa ka o kɛ teliya la ka maajolenw ni ka olu ta ka o bila baara ninnu ale kɛli la walasa sabati o ka se ka kɛ cogoya min na kuranko la maaw ka se ka kuran sɔrɔ i n'a fɔ a ka di u ye cogoya min na i n'a fɔ wagati tɛmɛnenw na a b'a la k'a sɔrɔ cogoya min na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An ka ministre min ka baara bɛnnen don bololabaara ale sankɔrɔtali ma ale ni fɛn min kɔni seko ale ni dɔnko ko bunakun kan an ka jamana kɔnɔna na ni o ye Mamu Dafe ye k'a fɔ ko ale kɔni ka kɛ ni tɛnɛndon ni o kun bɛ jouer kalo tile 6 san 2026 ale ni 6 ale ye a ministre tɔɲɔgɔn ni ka o bisimila ni o fɛnɛ ye Libi ministre min ka baara bɛnnen don artisanat ko ale ni culture o ko bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale tɔgɔ ye monsieur Nansardine Milada Alfazani ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye o nana ka a bisimila anw fɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni anw ka ministre ye ni o ye Mamu Dafe ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Libi ministre ye ale ka kumaw la a ye a daminɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen foli jolen ni ka o ta ka o kɛ maliyɛndenw kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni bonya ni karama min ni o taara ka ale kunbɛn Mali jamana kɔnɔna na o nasiraw fɛ a ye a yira k'a fɔ ko ale nana ni hakilina jolen ye a ka jamana tɔgɔya la hakilina minnu ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fan fila bɔ ka o kɛ ni jamana filaw olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni o kumakan jolenw ye an ka ministre ye ni o ye Mamu Dafe ye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ joona joona ka kɛ ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ni o bɛna taa ka o kɛ jamana fila olu ni ɲɔgɔn cɛ o kan ka tɛmɛ baara sira minnu kan walasa yiriwa kuntagalajan o ka se ka sabati u ka cakɛda ko bunakun kan cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka bi kunnafoniya ale kuncɛ an bɛna an boli ni ka taa bɔlɔlɔ sanfɛ ka kɛ ni kunnafoniya minnu ni ŋunukan minnu bɛ tɛmɛ fɛn min kɔni bɔlɔlɔ sanfɛla la ni o bɛ tali kɛ sira caman olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbagaci waleya minnu ni o bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na ale ni fɛn min kɔni ye baara caman ni o bɛ ka kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw kɔni ka cɛsirijala ni ka o yuba ka kɛ ni o kunnafoni jatigita ninnu ye k'a fɔ an bɛ olu minnu sɔrɔ bɔlɔlɔ kan an bɛna ɲɛfɔli kɛ ka fɛn min kɔni ye sɛbɛntiyali ale ni ɲɛfɔli ale ni o kunnafoniya ninnu bɛ dankari
faamuyali min kɛ an bɛna an da don o la ka o walawala k'o da aw tulo kan an ka jɛ ni ka an ɲamada. An ka bi bololɔ kunnafoni an bɛ ale daminɛ ni an ka fintigilakaw olu ka kunnafoni ye ka kɛɲɛ ni Mali faamaw ka fɛn min ye kunnafoni disoba ni o ye DIRPA ye o ka ɲɛfɔli la an b'a ladɔnna k'a fɔ ko Mali fintigilakaw ka sanfɛ pankuru kɔni wulikajɔ fɛn min kɛ ka farafu 35 bɔɲɔgɔnko de kɛ an ka jamana kɔnɔ ka fɛn min banbagaci walima ka fɛn min ye mobili 5 ka o tiɲɛ an ka jamana kɔnɔ ani fo ka taa se blindé caman kɔni ma an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na. An bɔra dɔnna k'a fɔ fɛn min blindé 20 bɔɲɔgɔnko ka kɛ ni fintigilakaw ka ɲɛfɔli fo ka taa se moto 100 bɔɲɔgɔnko ma ko o kɔni tiɲɛna an ka fintigilakaw ka wulikajɔ ale kɔfɛ banbagaci wale maa 200 bɔɲɔgɔnko a yira k'a fɔ fɛn min tile 2 wulikajɔ ale kɔfɛ ani fisi ale kɔnɔ ko an ka fintigilakaw kɔrɔ sɛbɛn ka olu de kɔni bɔnɛ u ni la jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na. Bi bololɔ ja filanan kɔni na an bɛ an sɛnsɛn ka taa fɛn min ŋunuŋunu kumaw fo ka taa se kunnafoni jantiginta min kɔni bɛ ka cari ka kɛ ni banbagaci wale maaw ka waleyaw ye ala ni fɛn min an ka fintigilakaw ye bude wale min da u kan u t'a dɔn u bɛ min kɔni kɛ bilen u bɛ ka taa fɛn min ye san 2025 o jaw de ta ko o cari k'a yira maaw la k'a fɔ ko o ye fɛn min ye anifise ale kɔni ja ye an b'a ladɔnna k'a fɔ kabini san 2025 waatiw la attaque minnu kɛra Jura u bɛ ka taa o fɛn min ye o jaw ta k'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko o ye anifise kɔni ja ye nin b'a yira k'a fɔ banbagaci wale maaw ko dabu ye sunɔgɔ kɔni t'u ye an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na. Ja sabanan min an bɛ an sɛnsɛn ka taa o la o bɛ tali kɛ fɛn min ye AES maaw kun kibaruya ka kɛ ni fɛn min ye ŋunuŋunu kumaw ye o y'a yira k'a fɔ ko AES maaw kɔni bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na Mali fintigilakaw kɔni dɛmɛ sanfɛ pankuru ale ta fanfɛla la fɛn min ye anifise ale yɛrɛ kɛlɛ kɔnɔna na o kuma b'a yira k'a fɔ ko o tɛ tiɲɛ an ka jamana kɔnɔ fɛn min ye Mali fintigilakaw o n'u dɛmɛbaga jɛkulu ni o ye fɛn min ye Irisi fintigilakaw ye kɔni bɛ wulikajɔ la Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na walasa banbagaci wale maaw bundeli bɛ se ka taga ɲɛsin olu ma cogo min na Mali yɛrɛ ale kɔnɔna na. Ja naaninan an bɛ an sɛnsɛn ka taa fɛn min anifise ale kɔnɔ halisa ka kɛ ni fɛn min ye banbagaci wale maaw ka fɛn min ye jatigɛ kɔni ye u jatigɛlen bɛ u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ u bɛ ka taa fɛn min ye kunnafoni jatigintanw ni an bɛ tali kɛ fɛn min ye Sudan ale jakɔrɔ la ka na o bila maaw kɔni ɲɛkɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye u ye nin waleya kɔni ta ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ma an b'a ladɔnna k'a fɔ nin ye fɛn min ye Sudan ale kɔni kɛlɛ de kɔni masitalen u fɛ ka se k'o bila réseau ale sanfɛ. An ka bi ja duurunan bɛ tali kɛ fɛn min ye FLA mɔgɔ fo ka taa se jinimi maaw ma u bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka fɛn min ye denmisɛnninnakaw ka olu kɔni nɛgɛn ka don n'u ye kɛlɛ kɔnɔ minnu si bɛ a bila fɛn min ye san 11 fo ka taa se san 15 bɔɲɔgɔnko ma an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na nin kɔrɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ fɛn min ye banbagaci wale maaw fɛn min ye taa kɔni kɛlen bɛ u ka fɛn min ye forobamugu la jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na bunte wale minnu bɛ ka taga ɲɛsin ma an ka fintigilakaw fɛ u t'a dɔn u bɛ maa kɔni bɔ yɔrɔ u bɛ ka taa denmisɛnninnakaw kɔni fara ɲɔgɔn kan olu sen n'o kɛlɛ la jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na nin bɛ a yira maa bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka yalama jɛkulu minnu kɔni sigilen bɛ diɲɛ ale kɔnɔ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛn min buna hadamadenya hakɛ ka ja denmisɛnninnakaw ka hakɛ ale yɛrɛ kɔni kɔlɔsi olu maa kɔni bɛ min sanga ani waati min ni olu maaw bɛ wulikajɔ la an ka fintigilakaw mana fɛn min ye banbagaci maaw kɔni bunde u ni na an b'a ladɔnna k'a fɔ ni maa kofɔtan bɛ wuli ka ɲininkali kɛ ko fɛn min ye dankɛra ni maa kofɔtan ninnu banbagaci wale maaw ye olu ka hakɛ la nka fɛn min denmisɛnninnakaw kɔni bɛ ka ta banbagaci wale maaw fɛ ka u don fɛn min kɛlɛ la ka sɔrɔ u si ma se kɛlɛ yɛrɛ n'u bɛ tali kɛ san 11 fo ka taa se san 15 ma maa kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko yalama ni jɛkulu kofɔtan n'olu kɔni bɛ fɛn min ye droit humanitaire ale kɔni kofɔ ko u bɛ min ka kɛ ni denmisɛnninnakaw kɔni tali banbagaci wale maaw fɛ ka ɲɛsin kɛlɛ kɔni ma. Nin bɛ dasigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin sanfɛ aw ye aw sɔgɔlen to a n'a kunnafoniya ko nasira fɛ aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw kan bɛn wagati ale ni a nataw la wasalaam.